Assalamu alaikum malen chene muso demseni mbokoroba adinge no balma kedo drissa mementa bié kari walmani pour que ka fam bié dimanche septembre ko le temps ni kele malion ni video krenkrene na fo nyebe titre la to na video krenkrene ndo kanyeshi mali demsenuma e krenkrene la kanyeshi anga jamana centre demsenuma ani nord demsenuma message krenkrene ndo aya partager demsen kelen na bela jelen ka soro jeune kelen na bela jelen ka message soro message bi se ka mali kishi abi se ka jeune kishi abi se ka jeune somo kishi abi se ka dugu kishi abi se ka niw kishi o message jume ama nyini jeune fe bela jelen ki fara jamana kan beka fara jamana kan beka fara soro sukan ka dugu lakana ka niw lakana ka tla ka u yere somo lakana munambe kan fo akunde pour que demsene munumbe jeune munumbe nous la jarabira ni terrorisme ya wali munu negara ka do alawo natay menum bla lawo dimi menum bla lawo me fe ka fuye jeune fond fe ni dona terrorisme ka jakulu la ire ni ibo exposer ibo se tienema ika so ika kabila ibo lu se toroma ibo ni se deguma ngalama jange ibo ni se bolima wa ibika sababu ya ika dugu ibika sababu ya ki ka dugu fana ci jeune beka nga min do akara centre akara noro mali kono jeune beka nga min famu jume nyinini kala be nyinini ke nyinini kala be bena aka ka fo ko terroriste ou ka espérance de vie a chalemba e santai sino même se ka sam mo be santandu ke ala côté terrorisme ka espérance de vie c'est-à-dire ni dona terrorisme na imenimba ala santan walma santan dure ibisa oni warko de warko nata de do ala a donc ye fan soro santan ko feni sara na faj membala akololo folo we kanyeshi iyerema akololo fla na jume we mimi ka kesisa anga jamana kono mo chaman de be jeune chaman de be utara do terrorisme na kataka fara terrorisme kasro malion yere do u bora malla u ka dugu be malla u faw bi malla u bobe malla u taka fara terrorisme ka taka cheni ke ni cheni bana u bi sigi kanu sigi u ka dugu la o ne tara fara terrorisme ka cheni ke ni cheni bana kani sigi ka dugu la edunga dugu ni dugu munu me nyogon kerefe olu bi don olu ba do bi bo dugu no bi fado bi bado o itara cheni ke munu nga dugu la ni olu ese soro dongodo ubi don ubi ga dugu do ubi fado ubi bado nugo kubu tasara wumke ubi sigi kataka ufana bu labe ekele ne tara cheni ke uga dugu la walma aw fla aw saba de tara cheni ke uga dugu la nga ko mu bado kebe boni dugu na olu fana bu labe tasara boloma ka fa kubi sigi kataka e kama uga dugu la wala nu e fenfa soro se fo bo chen ikira sababu e ni torala isomogo yolu exposé iyaga dugu se chilima on maimi ikabo ala ikana do ala parce que kishita la itina arjina soro itina fin soro itini yere soro wa al o fana sisa mi fana ka jugun sisa tuguno jume o terroriste groupe yere dama de be kelela sisa o terroriste groupe yere dama du nyogon che kelela ubu nyogon don ubu nyogon ga dugu do ubu nyogon somogo do anu tare soro e ka dugu la sisa e be isomogo be wete e kele nu serila isomogo nu olu bolo olu ye terroriste de somogo olu fana terroriste o bi faga o bi somogo ka du jeni ubu ka dugu jeni ubu ka bolo jeni ubu ka botugu jeni ikara sababu ye ki ka du jeni ikara sababu ye ki fani base fagalima ikara sababu ye ki ka dugu se jeni ma ki ka dugu se chilima o yere ka bo ala e terroriste e donendo ika dugu donendo ika kabila donendo ifa donendo iba donendo autara armée attaqué
o sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko aw bɛ bɔ nin dugu in de la d'accord armée bɛ taga aw ɲini armée taara aw ɲini marifa bɛ aw bolo yen armée natɔla aw ye sɔrɔsiw natɔla a ye marifa kɛ ka armée kunbɛn armée b'aw kɛlɛ o kɛlɛ senfɛ dommage collatéral bɛ se ka kɛ aw bɛ taa minɛ o dugu in na yen a ni mɔgɔ jɛra o tigi bɛ kɛ complice ye olu bɛ minɛ u bɛ datugu a bɛ taa fɔ ko armée bɛ ka taa bin mɔgɔw kan ko sɔrɔsiw bɛ ka taa baga mɔgɔ ma k'u minɛ u ka sigidaw la k'a sɔrɔ ala b'a dɔn olu yɛrɛ b'a dɔn olu yɛrɛ ye terroriste ye ni mɔgɔ dun minɛna dugu kɔnɔ ko e ye terroriste ye sigida mɔgɔ tɔw u bɛ ɲugu i la u bɛ ɲugu i fa la u bɛ ɲugu i ba la u bɛ ɲugu i dɔgɔninw na o y'aw ka dugu kɛlen commune kɔnɔ ou bien cercle kɔnɔ aw ka dugu kɛra bolodengɔni tɔgɔmasere o t'a la jugumanba ye koyi aw ka du o kɛra bolodengɔni tɔgɔmasere dugu kɔnɔ parce que e de kelen kɛra sababu ye ka aw ka du bɛɛ se nin ma i b'a sɔrɔ a dɔ la i dɔgɔnin dɔ bɛ yen o t'a la i kɔrɔ dɔ bɛ yen o t'a la o ka sira t'a la mais terroriste minɛna du min kɔnɔ ko mɔgɔ bɛ ɲugu o somɔgɔ tɔw la mais mun ye nin bɛɛ s'a ma e min taara fara terroriste kan i ma fɛn sɔrɔ ka se a ka so i ma taa ni fɛn y'aw ka so i ni tora la i y'i fa se kungo ma i y'i ba se kungo ma o ɲuman ye min ye i ti bɔ a la u bɛ nɛgɛ ko siya ko nkalon don siya ko t'a la u bɛ nɛgɛ ko diinɛ ko nkalon don diinɛ ko t'a la a si tɛ tiɲɛ n'u ye nɛgɛ ko siya ko ni e taara don a la siya ko kama ni e marifa ta ka taga se dɔ ma u bɛ mun fɔ k'e ka siya de taara se dɔ ma o kuma diɲɛ bɛɛ k'a ɲɛsin e ka siya ma jamana bɛɛ k'a ɲɛsin e ka siya ma dugu bɛɛ k'a ɲɛsin e ka siya ma i ka siya bɛ kisiya dɔn y'a s'a ma e de don donc n bɛ fɛ ka nin message in passer jeunes k'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi a bɛ mɔgɔ kasi kun bɔ mɔgɔ kan ka kasi nka duguden dɔw de bɛ ka kɛ sababu ye k'u ka dugu se cili ma bi denmisɛnnin dɔw de bɛ ka kɛ sababu ye k'u ka dugu se cili ma bi parce que u taara don terrorisme na u bɛ tila ka u bɛ taa tiɲɛni kɛ ka n'u sigi u ka dugu kɔnɔ n'u ka marifaw ye e n'i ka marifa nana sigi i ka dugu kɔnɔ ni jugu nana ka na e sɔrɔ i ka dugu kɔnɔ i y'i ka dugu se cili ma dɛ n tɛna dugu tɔgɔ fɔ misaliya la mais mɔgɔ bɛ kulela ni dugu caman ye bi ni ɲɔgɔn na de don ka taga don terrorisme na ka taga marifaw ta ka n'u sigi n'o ye u yɛrɛ wolo dugu la u fa dugu mɔ dugu la ni kɛlɛ wulila don min na a fɔ ko bin taara kɛ dugu kan ko ka dugu jeni mun y'a se jeni ma o kuma tɛ fɔ parce que o dugudenw dɔ de taara don terrorisme na ka taa terroriste nɔfɛ ka na u sigi u ka dugu la ni tiɲɛni kɛra an bɛ kasi saya man d'an ye o anw bolo dugu bɛɛ ye dugu ye maliyɛn bɛɛ ye maliyɛn mais mun bɛ se ka niw kisi o ye anw denmisɛnninw anw ka bɔ a la an ka fara terroriste la n'i ye terroriste dɛmɛ sira o sira kan a kɔlɔlɔba ye e ye a kɔlɔlɔba ye somɔgɔw n'i ka dugu ye mɔgɔw b'a fɔ a bɛ mɔgɔ dɔw kɔnɔ ko ka terroriste mara u ka yɔrɔ la ko o b'olu bɔ terroriste la e ni terroriste bɛɛ ye kelen o parce que e ye complice ye e min kɛra sababu ye ka terroriste mara i ka yɔrɔ la e ye terroriste don e min kɛra sababu ye ka terroriste dogo e ye terroriste don e ye terroriste de n'i ye terroriste dogo i ye terroriste ye i ye terroriste mara i ye terroriste ye e min taa sanni kɛ ka na di a ma e ye terroriste ye e min n'a bɛ sigi gɛrɛnkelen na i ye terroriste ye n'i b'a kalama ni minɛni sera ni ninnu minɛna waati min na a bɛ taa fɔ de ko baga taara kɛ mɔgɔw ka dugu la u ka sigida la k'o minɛ k'a sɔrɔ soit u bɛ essence feere u ma ou bien u bɛ balo feere u ma ou bien u bɛ kunnafoniya di u ma ou bien u b'u dogo i b'a la dɛ i b'a la donc pour que an ka kisi ninnu ma denmisɛnninw an k'an yɔrɔ janya a la foyi t'a la ni tiɲɛni tɛ n y'o fɔ n ka kuma daminɛ n bɛ segin a kan terroriste ka espérance de vie janyani ye san 10 ye ni min donna terrorisme na ni jeune min donna a la n'i donna na wariko nata de kama i donna la fɛn o fɛn kama u ka espérance de vie ti tɛmɛ san 10 ka cayalen san 15 ye i bɛ sa aw bɛ terroriste ba dɔ dɔn ko terroriste ba min ko depuis terrorisme daminɛ fo bi k'a bɛ yen ko mɔgɔw bɛ taga bɔ a ye a b'a dɔn minnu bɛ sijan sɔrɔ terrorisme na o ye jɔn ye o ye minnu kekuyara ka hakili sɔrɔ ka kunnanjɔ sɔrɔ k'u fosi ka bɔ a la joona olu bɛ kisi olu bɛ se k'a lakali nka tɔw
u t'a lakali u somɔgɔ t'a lakali o kuma centre ni nord u bɛ ka aw nɛgɛ ka aw don nin min na nin ye aw ti kisi aw somɔgɔw ti kisi a bɛ kɛ sababu ye k'a ka dugu ci jamana kɔnɔ a y'o ci ka ban o message kɛrɛnkɛrɛnnen tun bɛ n bolo sɔgɔmada in na k'a passé dugu o dugu bɛ yen dugu o dugu bɛ yen k'a denmisɛnninw taara don terrorisme na a ye bɔ a la avant qu'il ne soit trop tard a ye bɔ a la avant qu'il ne soit trop tard parce que hali ni armée ma se aw ma terroristes yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ filɛ nin ye kɛlɛ min na terroristes dɔw bɛ taga aw sɔrɔ aw ka dugu la yen k'aw ka dugu jeni aw kama wa o don a bɛna fɔ ko Mali dugu dɔ jenitɔla filɛ nin ye Maliyɛn dɔw jenitɔla filɛ nin ye Mali état ti ka foyi kɛ jamana ti ka foyi kɛ k'a sɔrɔ aw minnu ye denmisɛnninw n'aw taara don terrorisme na ni kɛlɛ wulila aw ni ɲɔgɔn cɛ aw de kɛra sababu ye k'a ka dugu se jenini ma a ye bɔ a la k'a bɛ kɛlɛ salamu aleykum